Hɔrɔnmuso ɲɛni, kori baasi t'i la? I ka kɛnɛ kɔni? Aa, ka soli ka don n ka tilegan in na. Sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ. Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛni, e kɔni mana don ne jeli Sarɛ ka waati o waati, n b'a dɔn nisɔndiya kuma de don. Ayiwa n b'i lamɛn. Jeli Sarɛ, bi ta in tɛ nisɔndiya ko ye dɛ. Bi kɔni ne nisɔndiyalen tɛ hali dɔɔni. Bi ne ni n cɛ yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Ɛ, k'i ni cɛ yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Mun bɛ se ka tɛmɛ e ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a kɛ k'o tɛ nisɔndiya ko ye? N ma nin faamu dɛ. Ne yɛrɛ kɔni ma dɔn k'a fɔ n ye diɲɛlatigɛ ko o ko de t'a la. A tɛna kɛ keleya ye. Keleya wa? Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛni, n ma nin kuma in faamu dɛ. Nka n'i kun sera k'a walawala n ye, o tun bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ee, walawalali wɛrɛ bɛ nin na wa? N'a fɔra ko bɛɛ kumara a fɛ ka dɛsɛ, a tɛ ka mɔgɔ si ta mɛn. A dun fɛnɛ kale ka di ko Ala kira ye lɛ haramuya cogo min na, ko f'a ka ne yɛrɛ haramuya ten. N ma se ka fɛn faamuya nin na dɛ. Ɔ, ne tun bɛ fɛ k'a dɔn, e tun b'a fɛ ne jeli Sarɛ ka mun de kɛ nin ko in na sisan? Komi aw ye jeliw ye, aw bɛ se ko dilan na. O de ye ne seko ye ma jeli Sarɛ. Ayiwa o tɛ problème ye. Nka i n'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan, yɛlɛma caman de donna ne jeli Sarɛ ka baara la. Ee, mais cogo di tan? Ni ne bɛ baara o baara kɛ mɔgɔ ye sisan, ne bɛ sara la de. Barisa ne ye waati kɛ maa ɲɛnɛmaya la, mɔgɔw kungo fɛn fɛn mana wuli, ne jeli Sarɛ de bɛ wuli ka taa kɛ. Fantan fara faama kan. Mais a si ma dɔn ne jeli Sarɛ ye. O de la n ye n ka décision laban ta sisan. N tɛ ko foyi kɛ ni n ka bɔfan ma di. Ii, mais jeli Sarɛ, i n'a fɔ joli ɲɔgɔn? Ni ne kɔni bɛ taa kuma i ni cɛ cɛla la, komi e don, i bɛ 35 sara. Jeli Sarɛ, problème t'o la. Ni wari ko de don, o t'an cɛ ɲɔgɔn ye. Ala sɔnna. Nka ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye. Ne ni cɛ tɛ se ka se ka ɲɛ dɔrɔn. Ayi, i hakili latigɛ. N'i kɔni ye wari don ne tigɛ kɔnɔ wa, ni ne taara ka kuma i cɛ fɛ k'a banna, ayi o kɔrɔ ye a ka lahara taatuma de sera, sinon a tɛ ban fiyewu. N ko jeli Sarɛ de don. Ayiwa baasi tɛ, nin diyara n ye. I bɛ se ka bila n ɲɛ an ka taa. Jeli Sarɛ, baasi t'a la, i y'an ka taa. Ni mun bɔra a la, i b'o lakale ne ye. Hɔrɔnmuso ɲini, ne y'o de f'e ye sa, e k'i hakili latigɛ ba ye. N'i ye wari di yan, a kɛ i n'a fɔ nin ko ɲɛnabɔlen don ka ban. Ɔhɔn, sani an ka don du kɔnɔ, a tun ka di ne ye i ka wari di ne ma. O la n'an taara ko tɔ bɛ ɲɛnabɔ. I b'a dɔn nin ye kabako ye. Ee, jeli Sarɛ, e yɛrɛ tɛ sɔn mɔgɔ ka baara ma bilen ni wari tɛ. Ko fo wari don dun tɛ don kelen. Ee, hɔrɔnmuso ɲɛnen, ni wari t'i kun dɔrɔn a to yen. Kabini a ma na n y'a f'i ye, ne tɛ baara fu kɛ dɛ. Kana na n lamisɛnya. An bɛnna mun kan, n'i t'a kɛ dɔrɔn a fɔ n ye n ka taa. Aa, ne tɛ nin ko ninnu na dɛ, e ka to ne kɔ dɔrɔn. A bɛ se ka ban ne ka kuma ma wa? Ko kunun naani mana naani, Ala ye cɛ da ka muso naani de daga ye. Barikaden fara, nagamaden fara, bi ne jeli Sarɛ nana n b'a fɛ k'i deli. Maa saba bɛ yen, olu ma da Ala la. O ye maa jumɛn ni jumɛn ye? Maa nuguma ma da Ala la, bakulu ma da Ala la, hasiri ma da Ala la. Fara e min kɛra hɔrɔn ye, n'an jeliw kuman'i fɛ su, i b'an laminɛ, n'an kuman'i fɛ tile, i b'an laminɛ. Bi ne jeli Sarɛ wulila bi, n ko n b'a fɛ ka kuma i fɛ, i ka sɔn ta ma. Barikatigi fara, nagamaden fara, dugawuden fara, e min bɛ kɔntɔ jeliw ta la, n'i bɛ kɔntɔ sigiɲɔgɔnw ta la, bilahi ko mana tɛmɛ e ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo, ni ne kuman'i fɛ i bɛ sɔn. I tilala? N tilala. Jeli Sarɛ, n'a sɔrɔ i nana nin de ka ko la yan, a y'a kɛ to a ye taa kɛnɛ ma. M'aw deli yɛrɛ. Ayi, Fara, e m'a faamu, kan'a ko ta ni dusu ye. I komi diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababu ye. N bilen sera ne ma sɔgɔmada in na. A ye kuma bɛɛ fɔ n ye. Nka ne ka hɔrɔn nin ye e ye o. E ma deli ka ban ne ka kuma ma o. Wa ne b'a dɔn n'i dalen b'a la k'i ye hɔrɔn ye, i tɛ dan ne jeli Sare ka kuma ma. Jeli Sare, ne tɛ hɔrɔn ye. Hali n'i ye hɔrɔn ye nin ko in na, ne tɛ hɔrɔn ye. Wa hali ni hɔrɔn man di. I y'a faamuya? Umu Bilen, e ye kuma fɔ ne ye cogo min, ko ma kɛ ten de wa? Jeli Sare, ne kɔni ma ko cogo foyi ye ko in na ni o tɛ. Parce que ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye fɛn o fɛn k'a la. Ne kɔni bɛ min imaginer o kunna dɔrɔn fo n'a kɛra keleya kɛlɛ ye. Ne ma fosi kɛ. Fara. A ko e ko k'e ma fɛn de kɛ wa? A ko ne y'o de fɔ ne ye k'i keleya. Donc ko e ma foyi kɛ. Ayi nka Fara, an kana nin ko bɛɛ kɛ kuma ɲɛfɔ ye. E ye cɛ ye, ne ye cɛ ye. Ne tun b'a fɛ k'a f'i ye, e yɛrɛ ɲɛ bɛ Umu Bilen na. A jɛlen don, a cɛ ka ɲi, a jelima ka di, wa a nisɔn ka di. Ɔ n'i y'a bila ta ka taa ta kamelenba dɔ b'a la. Jumɛn? E ko ko nimisɔn ka di, k'a cɛ ka ɲi, o bɛɛ ka kɛ cɛ ye, a ŋaniya ka ɲi yan. E b'o dɔn wa? Ne t'o dɔn. Est ce que i b'o dɔn? Ayi. Nka Umu Bilen, a ka di ne ye i ka yafa deli a fɛ. Sare, ni san pɛrɛn cɛ, a kana da yafa ma dɛ. E yɛrɛ tɛ dɛ, mɔgɔ ka d'a ye diɲɛ dugukolo ye kɔ kan, a kana n'o ye, ne tɛ yafa. Parce que Ala kira ye lɛ haramuya cogo min na, ne kɛlen don k'a haramuya n'a donna vie yɛrɛ de pewu. Fara, Umu Bilen, yafa deli a fɛ ban ye. Parce que cɛ de don quoi, ni ko kɛra cogo sugu dɔ la, a tɛ faamu. Mais i tɛgɛ fila bila i kɔ, i k'a fɔ k'a ka. N'a y'a tɛgɛ fila bila a kɔ la yan, n bɛ ko yira e la, ka tila ka ko yira ale la, an ma sigi ni ko min ye. Fara, an sera yen. An tɛmɛna yen kan. An tɛmɛna yen kan. Fara, ne ye hɔrɔn de. Ne ye kuma min f'i ye ma mɛn yan. Ne tɛ hɔrɔn ye wa ni hɔrɔn man di. Nka mun kelen de e ni hɔrɔnmuso ɲɛnen bila ɲɔgɔn na fo ka se furusako ma? I b'a dɔn, a kun man di ye n ka n da don ko in na, mais n bɛna n da don a la. I kɔni m'a dɔn, bɛɛ b'a kalama sigida in yɛrɛ fɛnɛ la ko ne ye bagan marala ye. N bɛ bagan mara. Ne ka bagan ka dumuni ka wuli dɔrɔn ka dumuni ta ka d'a ma, musojugu lɛ, a ma se k'o kɛ. N ka bagan bɛɛ sara a kelen sababuya la. Hali i jɔ, bagan ye fɛn dɔ ye, an kana na miiri k'u ye bagan ye ten. K'u ni fɛn ma. A ma s'o bɛɛ ma sa, nka nin fana tɛ furu sakun bɔ sa. Sara ye, a t'a kɔ, a bɔ. I delila. Ne ye wari min don bagan in na, e b'a dɔn wa? Ayi, nka furusa man ɲi koyi. Furusa man ɲi, ne y'i deli yafa ma Ala ni kira. Sara, depuis Ala ka ne da, ne ye cɛ mun ye, n ma deli k'a ku k'a nɛmu fɔlɔ. A ye ta. I y'a faamuya? Umu Bilen, an ka taa kɛ. Nka. Jeli Sare, ko bɛɛ kɔni fa ma ɲɛnabɔ. Walahi ni nin ko kelen ma ɲɛnabɔ Jeli Sare, ne ye n ka wari min d'i ma. E Ala. An ka tɛ sa, an bɛ nin kuma kɛ da la. Nin kuma kɛ yɔrɔ tɛ yan. E ka sabali sa, nin kɛ yɔrɔ tɛ yan, i y'a mɛn. N'i ka sabali, wari tɛ bolo. Walahi Jeli Sare, ne ka wari bɛ di. Wari tɛ bɔ, parce que nin kelen e y'o wari kɛ cogo di? Wari donna yɔrɔ jumɛn la? Wari donna yɔrɔ jumɛn? A filɛ yan, a bɛ yan. Wari filɛ. Ɔ n'i ka wari fo n'i ye fo i bɛ sabali, i k'a dabila. Jeli Sare, hali cɛ min tɛ yen, o tɛ se ka ne ka wari dun k'i b'i jɔ ten. O mais ne ma ne ka baara kɛ, ne ye Ala de ye, ne ma seko kɛ yan. Jeli Sare, fɛn min ne bɛ n yɛrɛ yira e la yan, ne ka wari bɛ sara bi. I ka wari. Hali cɛ min tɛ yen. Ayiwa na fo n'i ye n bugɔ ka faga. I k'a dabila, a dabila. Jeli Sare, n ka wari di, nin tɛ manamanakan fɛ. I ka sabali k'an ka wari di ka na n'a ye. Hɔrɔnmuso ɲɛnen, ne ye seko kɛ koyi. Ne tɛ Ala ye, ne tɛ kira ye. Mun seko y'o ye? Ne mago bɛ n ka wari la, n mago tɛ kuma la dɛ. Awɔ, wari tɛ ne bolo, ne y'a fɔ a ye, n'a ma sɔn o y'a bannen de ye. Ne ye n ka baara de kɛ o. Jeli Sare, n ka wari di ka na n'a ye. A wari tɛ ne bolo, wari tɛ n bolo dɛ. I k'a dabila, n bila. Est ce que Jeli Sare bɛ ne Umu Bilen dɔn ne ye muso min ye? Walahi n'i ma mɔgɔ bila la k'a di fo k'a faga, hali wulu sacogo bɛ ɲɛ n'a ta ye. Mais o yɛrɛ bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye. Walahi ne tɛ se ka Jeli Sare to yen tan. A sen nɔ sɔrɔ, n bɛ taa a nɔfɛ f'a ka so de.